Ne tɔgɔ Yakuba Ɲangi. Maintenant an bɛ développement commercial de la. Bon comme an bɛ mois de solidarité la, donc aw b'a dɔn n'i y'a mɛn Orange ka dɛmɛ donni yɔrɔ o ye fondation de ye. Fondation Orange bɛ yen nɔ. Donc à chaque fois ni besoin bɛ yen nɔ n'olu ye analyse kɛ donc u bɛ dɛmɛw don a mɔgɔw ma. Donc bi taas an ye Kulukoro de suganti comme en mois de solidarité la. Donc comme aw yɛrɛ ye kitiw ye moto tricycles b'a la minnu handicapés bɛ minnu na donc dumuniw b'a la fɛn caman caman wɛrɛw b'a la hali sɛnɛkɛlaw ka fɛnw caman b'a la bon an ye yan choisi vraiment an bɛ mois de solidarité la pour que ka se ka a di mɔgɔw ma minnu ka revenu minnu ka sɔrɔ ka dɔgɔ olu bɛ se ka hakili bɛ se ka to olu la cogo min na pour que ka se ka baara in kɛ bon nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye tantɔ a kana kɛ Kulukoro mais comme kɔrɔlen a bɛ kɛ Bamakɔ de mais a bɛ di yen nɔ ka na yan papiers b'a sɔrɔ mais nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye a kana kɛ Kulukoro bon fɛn caman bɛ yen nɔ i b'a dɔn baara in filɛ ani directeur régional du développement social de bɛ baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ Orange yɛrɛ tɛ wuli ka baara in kɛ mais an bɛ mɔgɔw gɛrɛ mɔgɔw la minnu fana b'a a domaine dɔn na anw ye donc n'an taara région min na o mɔgɔw de bɛ wele olu de bɛ taa jateminɛ kɛ kow la donc bi ta kɛra nin fɛn wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka nalen. Ne tɔgɔ Madamu Jabɛnta Binta Daɲogo école Surumɛ promotrice ye ne ye. An t'a dɔn an bɛ mun fɔ Orange mɔgɔw ye an t'o dɔn komi n y'a f'i ye cogo min na i b'a sɔrɔ hali sini dumuni tɛ dɔw bolo k'a kɛ daga la sini malo nka Orange mɔgɔw y'a o di anw ma an t'a dɔn an bɛ mun fɔ Orange mɔgɔw ye hali ne yɛrɛ bakun min filɛ nin ye Surumɛ école de bɛ ne bolo parce que n denmuso yɛrɛ y'a ɲɔgɔnna ye ne ye Surumɛw fara ɲɔgɔn kan balo foyi tun t'anw bolo ekɔli wulilen na nka Orange kɛra sababu ye ka balo di anw ma an b'a fɔ k'Ala de k'a sara Ala de k'a sara Ala k'a sara kɛ lahara a jinɛ sara ye u bɛ baara min na Ala ka baara in yiriwa u bolo Ala ka baara in yiriwa u bolo Orange tɔgɔ bɛ fan bɛɛ fɛ nka hali bi Ala ka dɔ wɛrɛ fara a kan hali bi Ala ka dɔ wɛrɛ fara a kan an bɛ Ala deli o de la an kɔni bɛ baɲumankɛ tɔnw wele fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an mago bɛ dɛmɛ la Kulukoro yan Kulukoro activité caman jɔlen don musow sɛgɛnnen bɛ yan nɔ an bɛ fɛ kɛ baɲumankɛ tɔw k'u kɔfilɛ an na Ala ni kira kama u k'u kɔfilɛ an na pour que an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na an b'o de deli baɲumankɛ tɔw fɛ a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye an mago bɛ dɛmɛ la Kulukoro yan Ala ka dɛmɛ in nɔgɔya partenaires olu fana k'a di anw ma an bɛ Ala deli o de la